Ale nisɔndiyalen ba tɛ ten bi parce que fɔlɔ la an kun bɛ jouer tuma min na o y'a sɔrɔ balontan na engouement caman b'a la mais maintenant denmisɛnninw bɛ chance min sɔrɔ bɛɛ bɛ jouer balontan na wari de kama sisan et puis suivi tɛ yen denmisɛnninw bɛ bɔ centre de formation na dɔrɔn u bɛ dɔɔnin kɛ dɔrɔn pif u taara parce que n'i ko hali k'i b'o retenir yan i ni parents tɛ bɛn a la parce que bɛɛ hakilina bɛ wari de kan balontan dun tɛ taa sisan ni base tɛ i y'a mɛn équipe nationale a bɛ daminɛ à la base de n'a daminɛ la base ni soubassement ka ɲi taalen ɲɛfɛ sanfɛla bɛ ɲa mais maintenant la bɛɛ de pressé mɛ k'i jigi da wari kan mɔgɔ mɔgɔ mana i den bila ko an ka taa don balontan ou centre de formation na bɛɛ hakili b'a la dɔrɔn san kelen san fila an ka taa n'a pour que a ka wari sɔrɔ et puis quand tu es footballeur là ça te permet de respecter les aînés quand on bɛ jouer tuma min na an b'an kɔrɔw ka silibu ka samara ni fɛn an b'a bɛɛ ko mais n y'o de f'i ye n ko don n'o yɛlɛma sisan i b'o fɔ sisan denmisɛnninw b'a fɔ ko fa bɛ karisa la o an b'o kɛ jɔn ye donc i b'o fɛn bɛɛ kɛ a kɛlen b'a komi famille i bɛ dugawu ɲini kɔrɔma ɲɔgɔn fɛ n'u y'a bila yɔrɔ min na a ka ca ala fɛ ala fana b'i dɛmɛ i bɛ baara min na mais sisan o temps tɛ denmisɛnninw bolo bɛɛ presselen don ka taa wari ɲini ka wari sɔrɔ anciens joueurs bɛ yen il faut que anciens joueurs ka don fɛn bɛɛ la dans les clubs et tout staff ni fɛnw na e bɛ fɛn dɔ dɔn ne t'a dɔn ne y'a vécu n'i sera niveau de la denmisɛnninw bɛ kala yɔrɔ la nin sera nin yɔrɔ la mun de y'an bali tu as la réponse.